kunnafoni show jabran la ko amono mo fle do malikona ni maliko khanga fuli bo bela jelen ko bela jelen to awsigero hamana ke jin to do do ko wakati ta mabe ani wakati ke post kanga ni flash na ma fuli bo bela jelen ko to awsigero ni anga kunnafoni keneda le ama ko bela jelen ki bismillah biya la bay juen kalo kle mo kan fla samba fla ani mo kan fla damne lamba damne ni kalanko kuna funi umi ambola doni akafo ko ministry misigilo no kalanko kun kan ko nyana bol manale rade madam sidibe de usmane aleni jakul karen karen ni misigilo no ko don ka hakela fasali manu yara de ko ne hayam mo ko ulubi la kasi ministry ma mi ni tara kuma nyogo ya fe ka ni gala ko mun bebe an ka jamana kalankula ko ni tara kuma ministry fe ka ni ulu ko ni la yene mike ministry haluka bara bela jene ke bola sa kalanjeni ani kalanyena ma ko bisika di o ko do matugamna ani o ko do binkani wale mun yere ke nyon ka safe kala solo raka siri o bela jelena mi ni ministry ko ne ayira ka faso ko ni man kan yere ko ni jarale ni shifina ka dem sonu yere de ko ni be ka yin ka fo ko kala jelen ka di wuto no ma ko o ko yere ko ni tari tari mi na yere ko ni ayira ka fo ko be barana su bela jelena wala sa o ko yere ko o be se ka sira solo to gam ba ko jamana nyama ho fene be ku dem ba o jamana nyama le ko no boraka jimbo do tandi lo ko do ma temenena mi na ko ni ayira ka fo ko be fe bela jelen ka wala sa kalanjeli obseka solo an lokol sula to gamina alisa natora kalanko kuna fonu la hambala doniya ka foko madam sidibe de usman ale bara do kurumo kare umi yere okol somunu be anga faba kona nulu ka bara benonu kurane kalam namba fo mako okol kurane ku nulu kon be français ani arabu de kala nyofe ulu kon fene la jere kelenen ke la jere mi yere kon ya to ulu kon dabe se ga do anka jamana ko nyana bola to ko yamina ministry hale kon ya ka ma kene kan blakata o kene ka wala sa ka se ga tani kene nyana ma wala sa haka sigatani kena yana mana wala sa lokol de mun yada kon fene be ko li franco arabu ke ko kon fene bulo be se ka do jamana chawla to famna kasora ma keni de gu alisa ameto kalanko kuna fonula mi na mbola donia ka fo ministry de usman hakani chabe la jeni ko fe ani ministry misiglo no sanfe kalanko kun kan ko ka hanu ye nyogoni o nyogon yere bulla fen ka keni lokol metul ko yere kon fun fene kelu no ka bara bla 7 bla ko ulu yara kon tumena parabla minu kontara kuma nyoya ke lokol meturu fe ka jamana nyama ulu ka la yini yira lokol meturu la miyere nu ko ne ayira ka fa ko nyonyi ba kuma ko lokol meturu ko yara kon ulu ka parabla kuma jo mi ni ministry ko ne ayira ka fa ko ulu mi sonjara ko sebe ko kula ko ba ko kalon yara kon temato nyuma ko obenake nando na jamana kono na kuna funula ameta ijiko kunkankola o mi na bawla doniya kafa ko ministry mi sigilono dina ko xana sanfe ko nyana bole manale de mamanu ko ni ale ko ni kunyamine lonu ni maison de aji nyame fokata se royaume d'Arabie saoudite ko kala sigide ma on ka fa ba kon olu farala nyon ka kata on ka iji de folo blasra minu ya ida ka fa ko ni ma folo mi be kata ko yere ma keme saba ani duru olu yere de kon menu kunda iji ka nyina mi na be to bo ke ko ala ka bala jelen ka bato mene natanga ministry nyama ka kuna funula ambola done ka fanga ministry nyama no de shugel ko kala maiga ale fenetu me nyogon yela ka chake wala kun me na le yara kon yukeni daga juru so mi bi anga jamana kono no be wole orange ko nyama kura sigila nyama korom yara ko me ayira la ka foko ale yara kon tuye sana ni neke me na le yara kon ka bara kon sira kun choma no ye monsieur bay ministry nyama hale ye monsieur ba foko sebe ka kene ayini sana ne neke daga juru so la no orange mona ya ka bara tablo kun ma fe ma kura mi yara sigila na le Boubacar Seydi Diop ministre nyama ya ka bunya masigi ka fene ko abina ni chakura mi damne ko ala ka an ko yama dona jamana kono na kuna funula ambola dona ka foko on ga jamana nyama na le de colonel Assimi Goïta fokata se tente mo ka nyama na le Maliki Jawi anonga ministre nyama no shugal ko kala mai gay ani jamana bara anu ka cha ka nyoko to bala jel ko ko ni jara kun kata on ga kiri so tiga banale de kursi para me ka to nyama se no miso farutai ana nyama danka ulu bala jelen yere kon taro uka fangata ko kurake on ga jamana nyama nyana o mi bara bala jelen kurmu kadla jamana nyama na ka cha ke din to bala jelen nyana mi na ma foko monsieur Faruta halena danka buyene bara kurami damne ka ala kon ka to ka se ka kiri jeli ko te nga jamana kono mi yere kon be jamana kono dum susuma
alisa hamito jamana kono na kuna funula omi hamba wala doniya ka fo ko ministry misigilo no be hana kun kan ko nyana bolima na le yere de ko ni ministry wage fo kata se ministry musigilo no muso den ani demba ya kun kan ko nyana bolima ani ministry mi yera ko ni be ina hani de me ko mami ba hali kerefe hulu bela jelen ko ni farala no ka kata bajan karako ka jamana keren keren ala jala sabu ko mi ni ba machi wali mo ko yera kon tara biuka kam mo bone ni dugu sagala mi ni ministry hana cha kan ko to ko ni ayda ka fo jamana ko no den to ko la ni jamana ko ni ma to ko la hulu yera kon taru ka sanga fulike mi nu ko ni ayda ka fo ko fena su bela jelen mi ke mamunu yera kon ni ba machi wali ta khani mo ko nu sagara ko fu be sira dana ku be ni ka kiri kula on kiri mi kaka mi yera nu ko ni anyini bajan karako ko ku bi na fen bela ka wala sa Allah hana sabati ni dugunu na aduna na tawna mi nuye jamana ko no te bela jenen ka sanga fuli ke kala ku bela jenen so to susumana alisa natura jamana kono na kuna fonula amboda dona ya ka fuku kuna fune ya boraka dira ka fuku kai ni kelami yara koni be on ka jamana kono ko ma bisaba ni wolonfla o yara de kono bolde no bi ka bo kusigoro la kele kun kan ko la on ga jamana kono fana no be do na yi jamana ko ka kibaru la humi na meta Burkina namba wala doniya ka foko Burkina ko ka colonel mi fanga jasonale de colonel dami bay ka keni gela ko mi yere bebe ka Burkina ko ka jamana solo no yere de ko ni pa machi wale mo ko yere ko ni be ka tabuka ko ka mofa o kum sefe ale yere ko ni fanga jaso mamina no orosh marke ka bruye aka wole seroma nanu yere ko tara kuma no ka ken wala safura yere ko ni se ka soro gela ko mun yere ko ni be ka Burkina jamana soro ka je ka barake wala sa Burkina ko bini kela jugumina abiseka gulika bo ukanto bamila mali kuna funi so jabran na ba woni ne be dance ga anga bi kuna funila mi na ba fo ko bala jeleni ci aka kuloma jola la lama bashi wara kana mi nyo soro ya kuna funi woro keneka inshallah alisa ba fo kala ka bala jele hamino ko no ya la ka bala jele sagla dima akambe